a dɔgɔyalen b'a mɔgɔ kelen ani ka mɔgɔ caman wɛrɛ jogin o de sɔrɔla u ka fodun 12 mun jɛnsɛra irisiw ka sarasiw dagayɔrɔ dɔ la Crimée. Irisi jamana ɲɛmɔgɔw ko nin sɔrɔla ka sababuya kɛ maramafɛn minnu kun bilalen don a yɔrɔ la. Kore weleduguyanfan jamana la sandi caman de balila ka na Seoul ani a kɛrɛfɛ yɔrɔw la. A dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 9 ye minnu sara, mɔgɔ 7 olu tununa. Faransi u ka kungo kɔnɔ tasumaw minnu wulila Faransi jamana ye kungo taari 600 de jeni. Ja ani funteni damatɛmɛ kojugu o de nana ni tasuma in ye. Japon jamana ka premier ministre Fumio Kishida ye laɲini kɛ u ka bɛrɛbɛrɛtɔn parti libéral démocrate mɔgɔw fɛ k'u ka u tigɛ ka bɔ église de l'unification na ni fanga ɲɛmɔgɔkɔrɔ fagali la Shinzo Abe u ye église in kɔn ni dankarili la. Sri Lanka u ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ mun ka fanga dafirila Gotabaya Rajapaksa bɛɛ wagati kungurunin dogoyɔrɔ ɲinina Thailand ka sababuya kɛ gɛlɛya min bɛ a ka jamana kɔnɔna la.